wala ala k'an bɛ sababu ma mɔgɔ ka taa tɛmɛ jugu jɔlen na hali ni i ko fɔra mɔgɔ ye komi ala k'an kisi nafolotigi dɔw ye ko fɔ mɔgɔw ye dɛ bandi b'u suit sanu baarakɛlaw b'an wele kuma caman ka ɲɔgɔnna fɔ an ye ko mɔgɔ bɛ k'olu suit ka bɔ f'u ka baara yɔrɔw la ka na sanu feere yɔrɔ la mais a dɔw bɛ nkalon tigɛ ko n bɛna wele sini kɛnɛ a y'a sɔrɔ a bɛ sera ka taa parce que pour que a b'a dɔn a suilen don quoi bon i ka se ka taa tɛmɛ i jugu jɔlen na a ka fili ka taa mɔgɔ wɛrɛ minɛ i nɔ la walima e ka tɛmɛ ala kɔni a t'a dɔn k'e kɔni don wallahi ni aya u ka continue a fɛ donc an y'a di mɔgɔw ma bi an bɛna segin k'a di a faamuyara donc n'i taara page kan i b'a video sɔrɔ an ko i b'a sɛbɛn a don a bɛ aya min an y'o di a bɛ sɔrɔ min an y'o sɔrɔ di mɔgɔw ma ni mɔgɔ min taara an ka video kɔrɔ la i b'o sɔrɔ ko aya in de ye Nabila Isa a jugu y'a minɛ k'u b'a gɛngɛ misiri kɔnɔna na igirizi kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ misiri kɔ kan olu ye Isa yɛlɛntɔ ye sanfɛ mais mun bɛ misiri kɔnɔ u yɛrɛ fɛ u bɛ ka Isa gɛngɛ Isa ma gɛngɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔ o la wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha wa ma qataluhu ko Isa ma faga wa ma salabuhu ko ma gɛngɛ o min gɛngɛna o tɛ walakin shubiha lahum ko nka Allahu Taala yɛrɛ de Isa yɛrɛ de bɔnfɛɲɔgɔnya u la ka mɔgɔ dɔ dilan ka kɛ Isa ye parce que tafsirtigiw b'a la kali ko Isa ye dɔ de ɲɛda fiyɛ o ɲɛda kɛra Isa ye u y'o gɛngɛ k'u ka dimi bolo ka sɔrɔ u yɛrɛ ka mɔgɔ de don mais mun bɛ igirisi kɔ kan olu ye Isa yɛlɛntɔ ye sanfɛ a faamuyara o kɔrɔ i jugu mana kɔngɔ i kama a ka taa fɔ i kɔ walima a ka taa i pɛrɛn ka mɔgɔ dɔ minɛ ko e de don ka sɔrɔ e tɛ nin b'a kɛ an delila ka nin di hali an ka sɔrɔsiw ma an y'a d'u ma ko k'i janto a la kosɛbɛ mɔgɔ caman fana y'a kɛ hali sɔrɔsi dɔw nana ne fɛ a la wallahi caman y'a kɛ a faamuyara i b'a sɛbɛn tan i bɛ nin aya in sɛbɛn siɲɛ 3 i b'i tɔgɔ don a kɔnɔ n'a ka di a sɛbɛn siɲɛ 1 pe yɛrɛ papier kan a papier a tɛ siri kana siri i b'a kurukuru dɔrɔn k'a don fini walawala jɛman kɔnɔna na donc i bɛ fini walawala jɛman dayɛlɛ ka sɔrɔ ka an y'a siri cogo yira mɔgɔw la wala i b'a kun fila don ɲɔgɔn kɔnɔ ta ka sɔrɔ k'a kɛ tan i bɛ aya in kala kɔnɔ wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubiha wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubiha la wala wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubiha n'a wolonfila sera i b'a tun k'a ja o baga in i bɛ t'o tu o cogo la k'a don i cɛmancɛ la n ka cɛkɔrɔba ye dɔ wɛrɛ di yan a la nka n ma yamaruya di yan ko bila réseau sanfɛ o bɛ kɛ bamananfani na n'ala sɔnna bamanankari la ni kumana fɛ don min na ni ala n'a jɛna n'a ye an bɛna bila nka a don na a gɛlɛyara ma kosɛbɛ a ko n ka nin kɔlɔsi nin na nin carinni na ko nin fɛn in ka gɛlɛn kosɛbɛ ale tɛ yani tangalan dama tɛ dɛ a bɛ adamaden don adamaden ni fɛn caman cɛ wala hali mobili accident b'a la wala ala k'an bɛɛ sɔn wala aw m'o ye telimani ye n bɛna a ka numéro di ma village la e bɛ taa nɔfɛ ni ala sɔnna ne bɛ taa yanni sunkalo cɛ ni ala ma basi kɛ appel dɔ an b'a lajɛ aya 157 ala k'an bɛɛ sababu ma k'a bɛ kuranɛ suran joli na suran suratu nisa'i la aya in bɛ suratu nisa'i de la aya 100 aya 100 ni aya 50 ani 7 wala wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahu mais an bɛna min d'aw ma o ka nɔgɔn ni nin bɛɛ ye an karamɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i bɛ ka taa siran yɔrɔ la Dawudu aw telimantigi ninnu ani mɔgɔ min bɛ n'u bɛ baara faratilenw na tile bɛɛ i bɛ se ka sigi ni fɛn bɛɛ ye n'i bɛ bɔ i ka so da fɛ to ka nin kɛ n ka cɛkɔrɔba ka dalilu don a y'a ta a ka dogo k'a ye hakili la Mamadu Banakɔrɔni a ma baro bɔ sɔrɔsiya ɲinɛ ye wa a y'a baro bɔ cogo min na a y'a baro bɔli min kɛ wallahi a k'u ka karamɔgɔkɛ ka mobili kun minɛ na fɔ Murutani parce que suraka dɔ de y'u ka mobili suɲɛ suraka ninnu ko karamɔgɔkɛ ka sɔbɛrɛkɛ d'u ma u ka t'u bila o taatɔ u bila u taara minɛ k'an ka seli yɔrɔ dɔ la ye Sahara kɔnɔ ye sɔbɛrɛkɛ ye seliji ta ka seli daminɛ
olu sina ka suratul to seli tan ni sella ulu ka sel damne ka tema mun ga sel damne ka suratul to seli tala donc ko suratul to seli tala suratul fana na sel damne ko na so olu klala donc clé de mobile la kama mobile la wulendo utara ka suratul to ko ngona kana ka olu bilali min ke ka tan no fede kule ni aya ni fin de kala no kunda o me ka so ga multani fo kundu bo parce que multani o mo non tara ko fol de ke ku ka mobile do shona mo do fe ku tigu bora malla kana ku kana yala ku na mobile ni ka so ko ula de mobile inshallah ul tara mobile mi kana de wallahi mais ala barkala ko no ga chona ya ba o ndabe ka isori mi bare zuka donc a fo mo ni kilisi ukata kilisi kan no ko jugo ni kilisi kan wala chal dongo chorwa sika ko mo mi ale kala ni kilisi la kwa tigi ya kan mo bege aka fanga wati bege fama yala yani abe surashi yala jalaba tigi re de koy mais mo mir la ko dibilande babulo wallahi ni ko ya ka dibilande amana di am ko mangani any mala kata mo la ngolo mana ta ala kana nyaw bulo ne ben ke ngadda lu be shati a jiku ye jumay mo chawe o mo ko ben nango ta soro jugo o ngado fene bi profita ko ba ta kata mo ka cheni ke mo ko pour ko kana saka mene angara mo bi ira lebu wallahi bi ira lebu ala ka ambe sababu ma donc aflani ibi tige fila dala ni bi ka bo o so re ka mene bela bo kenema ibi tige fila dala iba ko kele fila saba nani duru woro wolon fila shekin kononton ala nene karsa nyuman taka ni tamala ka shegin gana do du kono ba da fatan ni lawre nene ala ce ni ko ala ni ko akira wallahi angaro al ne sayabi ni ma ibina dude ibino lawru ni dafa ala te lawru ce ibina o lawru de la fola ka so ka tinga to sayake ala ka be sawabu man aha na mbala mange do kibi ko ka kolo ci ba kolo ci fura shenre la kolo ci fura ne ta don ka fo mo ne ta don mo la te on ndawa ngalo ti ko adelu chama ndran ma chema ya shila ne ka mo ko be ano kolo ci bala at me ponger ndo mo furabla do be ay delu do fonene ko nga fo ko bo ponger non ka be ka 600 angaro anana ke foi o ko fa ne dom sera ni dom so don na te asa ne re bala ko ta ko ponger ere changement ko non ne bi sala bi sewa ndina ngalo ti ko mo koy wallahi nten do mo la tan na ko ala kambe sawa ma ayre arami sura ya do na sura ne kumze fara wala ne wa ngo ay na ngata ne ba beta fura ke gansan gon ay inda dalu tene bolo ala kambe sawa ma adalu chama parce que chama dalu chama ne ma do fonye ko nga wulu kolo de yini ka tulu mo ala ka dakle koro no kle tulu yere ga ba kolo kuna ko ni mo ala do ran kele ba ko re ya jukuya do yiri wala be joro do fonye ko baratu ko do fonye o ma fonye mira fonye ta kunga afonga mo ya ka bo ponje ale re yiri do dikana wa o yiri mbara joro fo mayala o ko fe o tigu ira kalo kelen ke ponje ndom so na de o kalo kelen ke ponje salisa o ko fe ha kan be sabama donc ne abana tigu nana ne ta fura don ne be min fo mo ta do rasul ala kan be sabama donc appel bien Modou Damele amala jena asro faida pour avoir des relations partout dans le monde et en grand on y faida que 600 peut être ma yede quoi une faida blessant donc on ko surat faida de suratul mujadala ka ange qad sami Allah na la sona ala kambe sawa ala kambe sawa ale ka appel tira tira na amiga ale ka appel kono ka ka fo mo ka partager ko sibe ala partager de pour que mo be se ga solide pour avoir une relation nendo kai wai ba wai mi fo ko se inshallah mi fo be an asu mo bela jelen fo faida de
nata ko rendez-vous kapula ni mo ila ta kasi ga dafa mino faida da ma sisa angara mo ay ja do na ga ni fa yoro tiga du mo ma Nabila Musa ni bala ala kam le sawu mo te cin fula mo tay la rufu tay parce que do bitene edde gune mana suma dro bi la rufu dita no ba clip na bembe frabe ka fe ingla fu itna gla ni mo be ka ni tra mo ko fe la fen do nyinin na ma ko bala ya dele ka se ka fen do nyayi angara mo nita iba fo tuma mina abika la ruta hal na soro telefon na abika kuma telefon na tuma mina abika fo ni ala sona yani ni don che mina ke abo kuma wala tuma mina de ni aya in kala daju koro afodron wallahu ala ma naqulu wakilun wallahu ala ma naqulu wakilun wallahi ni fo ni mo la ru fen fela ka sona abika ta ay abo kelenga hal ni sayaba ma abo kelenga folo be ba fo ka tsaje la ru da fala ma ay koni ay tay mbasira fe Nabila Musa kuma mina atale Shuaibu fe nyono Firawna tuma le fakata de no fe na bolla abolen kuma mina atara Shuaibu fe aya soro Shuaibu demso flabe kolondala baga mina ye jidu ka bagoma ka kla ka kabagurun da kolondala kabagurun ka giri muso fla indi sakro Musa duye nyuma kala doka annana arama dinga nyuma te dro wallahi mo ko kan nyuma kana contrôler Musa nana o dalen soro mike ay alam ne ka wurun takaboy fanga min bala ay ali che bisa wati se musala ay ka wurun takafli musonu ay musonu ndima ka jibo ka di saka noma ka so ka wurun da tuwan nola ka ti sigi fana amal la yini ali ka sarani musonu fe donc olu tara tifu fay ko ka sa din yana amma ka nga sagala mi ko hali kunga nyama ka ikaka nyuma asara ni mo nyuma ki asara Nabila Shuaibu ni ma sara la kundo ay mo ko bila ka Musa wele kana ako Musa ma ko wala alhamdulillah bal ma ka asaba wallahu ala ma naqulu wakilun ni ra do jati donc Shuaibu ya wele kana ako wa minan dem so fla do la kelen di ma furula tel ma ke yin wa mu kuyi ko nga furuna fure jumay san kono to bara ko hali rabi saka dafa santan yara da bara dina o tegele an fe ni ko minan dem so di ma be santan ke bara mbulo ya tiwa kuma ko wala o wati o kumenya furula sisa anga furula otinya fen fila nana ni Qur'an aya kono mina ndem so fila dola kele dima anga furula ni teke ti mina ndem so kele dima ay dem so jumande do iba ira tiki dela afamera ou bien yani bien nga chemani kele mina muso yinu ye kwa chemani juma kele do faga ira akaira kon de chemani wa dem so fene ga do kon ni de kodo ko ke nyon fe ko lo sallama ma jagwa furu dawa boni nunga tabula ku bebe wala kuma mina abiga ni lawru di pour la yunu kana boma Nabila Musa biga mifo o de wallahu ala ma naqulu wakilun ko Allah ta'ala ye amika kuma mifo ala de ya garantie ko ala de ya shere na chena ne table da ala de do amina fa ko tende wala wallahu ala ma naqulu wakilun ne mo biga lawru ta eni fo daju korban angara mo ni kele ka tila mo pensede okay ni ngafsa ni goro e mo kama ka goro ke anga jirga do fatura agu ka akone ka karamaga ma kudilla ka o karamaga siri ani mali artiste bado bia o ya siri kosbe me kutara ku beta karamaga ere kama telma ko karamaga nte wa abe dafa dugu dalila o tara ku beta kama kutara fago kana na bongo ko de be kala bado ko barachena yaay do ay jantoni na hal ni kala nyama kala ni mo wobe ka lawru taye ni fan nuke ala kan be sawaba ma inshallah mo ka partager na la sona nyambara ga doy merci mbala ne ba mi da fuko sa jaran ka do ko jaran ko se nyambara ga doy ala ko chori ko fin kuni mo do ni fe mo mandia kwa ande la wo flexible amna se ka bisa pero de ale ma fam mo mo ma mandi ay na me angra mo na bi do ni rabe mi aria aska te yawa wala ade anga ira wala ato
voilà an yanda nyina tala ne wala ni mandiya de ka adamaden ko di adamaden yi mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ bɛɛ bɛ se ka nin k'a yɛrɛ n bɛna gino d'aw ma sisan an ka cɛkɔrɔba min ye n kalan ko kiɲɛ madu don a ko ko n y'ale fa nege don a la ko a ye nin dalilu di yan n yɛrɛ ka se k'a di mɔgɔw ma mɔgɔw ka dugawu k'a yɛrɛ fana fa ye a faamuyara mɔgɔ caman y'a kɛ dɛ ni ale i bɛ tulu in de ɲini tulu in ye misi naare de misi naare tulu parce que dɔw bɛ taa naare yɛrɛ san naare yɛrɛ tɛ naare tulu de ko don kɔrɔ sirimɛ tulu de ko don donc o la i bɛ sɔrɔ sa ka kilisi in kala ale la kilisi ye jumɛn ye tu bisimilayi girin kasa jɔnni ka don ala kan don ala kan tɛ ala kira mamadu kan don ala kira mamadu kan tɛ jinɛ mamadu kan don jinɛ mamadu kan tɛ ne suleman tarawele ka don ɲɛ kɛmɛ o ka jɔ ne kan tulo kɛmɛ o ka ne lamɛn da kɛmɛ o ka ne fɔ ka ne lakali bolo kɛmɛ o ka ne sɔn ka ne bonya o kɔrɔ sen kɛmɛ o ka taama ka na ne yɔrɔ ɲɛ kɛmɛ o ka jɔ ne kan fereke banjugu ka diɲɛ cɛw fereke ka musow fereke ka setigiw fereke ka jɔyɔrɔbatigiw fereke ka ɲɛsin ne karisa ma n'u ma ne sɔn u kana se ka se u kana se ka jɔ ne ko ala ne ko a kira a faamuyara tu bisimilayi girin ka sa jɔnni ka don ala kan don ala kan tɛ ala kira mamadu kan ala kira mamadu kan tɛ jinɛ mamadu kan don jinɛ mamadu kan tɛ ne karisa de kan don o b'i tɔgɔ don ye ɲɛ kɛmɛ o ka jɔ ne kan ɲɛ kɛmɛ tulo kɛmɛ o ka ne lamɛn da kɛmɛ o ka ne fɔ ka ne lakali bolo kɛmɛ o ka ne sɔn ka ne bonya sen kɛmɛ o ka taama ka ne yɔrɔ n'a ye diya i bɛ sen don a la n'a ye diya i bɛ sen yɛrɛ bɔ a la yɛrɛ fɔcogo caman i b'a ye an tɛ sen yɛrɛ fɔ a la yɛrɛ parce que sen ka nafa bɛ ɲɛfɛ quoi ka diɲɛ fereke banjugu ka diɲɛ cɛw fereke ka musow fereke ka denmisɛnw fereke ka mɔgɔkɔrɔbaw fereke u kana ne karisa sɔn n'ale nin bɛ kɛ ne sen de ye u kana ne sɔn ka na ne bonya voilà i bɛ se ka kuma mun tugu la i bɛ se k'o kɛ a faamuyara nin y'a kilisi de ye an karamɔgɔ to ka nin kɛ turu la ka karamɔgɔ feere i bɛ se k'o kalan ka karamɔgɔ feere ayi bon ale delila k'anw baara o mɔgɔ delila k'anw baara an ka segu taga la kɔni mɔgɔ de y'an baara ja mɔgɔ min y'a ye baara la o tigi de y'a fɔ quoi ja dugu jɛra a sina ko femme sufi mana k'i b'a kulo wa ile ne show femme sufi mana k'i b'a kulo femme sufi mana k'i b'a kulo wa ile femme sufi mana bon min fɔra o kɔfɛ sa o tigi m'o mɛn bon ja kilaru la dɔrɔn kana anw fo n'ale bɛ fɔ a b'a tigɛ de bolo ja y'a sɔrɔ anw ye sina ka mobili ta joona ka taa segu ka taa telefɔni ne yɛrɛ bɔ an bɔra bɔn an ma sɔn ka telefɔni san bi y'a dɔn bɔn ko telefɔni ka nɔgɔn segu ta ye mais anw yɛrɛ ɲɛsuma yɛrɛ kun t'an kɔ a don quoi an taara telefɔni kura san jagoya kana di mɔgɔ sigilen ma ala yɛrɛ ma taa nɔfɛ fo segu non ko dalu bɛ dɛ ala k'an bɛ sɔn o ma voilà voilà o kosɔn an kana an k'an cɛsiri dɛ kalandenw tuma dɔ la n'u ye dalu ta i kama n'a sɔrɔ i yɛrɛ ma don i ka fɛnw na o bɛ mɛnɛ dɛ ala k'an bɛ sɔn o ma to ka nin kɛ an karamɔgɔ walahi a ye dalu baara dalu ninnu bila kun ye jumɛn mɔgɔw k'a kɛ a ka fisa mɔgɔ deli ye walahi i bɛ sigi sigiyɔrɔ la ka ala deli nin ko la ka bɔ siga t'a la i bɛ taa a bɛ kɛ ani mɔgɔ min bɔra ten fiya ye o tɛ kelen ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka wele na karisa nani minɛ e bɛ taa fɔ ko wa i bɛ taa sɔrɔ ka den dɔ ma ka taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la e yɛrɛ bɛna se karisa yan ne tun bɛ layiru ta taa mɛ n ka den pere banana bɔ tiɲɛ la a bɛɛ taara o la mɛ e ka ala deli ni ala deli ala bɛ nin bɛɛ fɔra ka bin ɲɛfɛ ala k'an bɛ sababa ma